Tɛnɛ marisi kalo tile 9 sanba 2026 DMS TV tiɲɛna muso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o ban kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni k'olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali office central stupéfiant ni OCC ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲanamafɛn donni kɛlɛli ma ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa k'an ka Mali autorités kɔni ye décision min yɛrɛ kɔni ta shisha ko yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na o décision yɛrɛ kɔni ka se ka labato Mali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko araba tɛmɛnen marisi kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye an ka Bamako rive droite OCC maaw yɛrɛ kɔni k'olu taara opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Falajɛ quartier kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera k'u bolo la shisha caman ale n'u sera k'u bolo la maa dɔw yɛrɛ kɔni minnu ka baaraw yɛrɛ kɔni bɛnnen don ni fɛn feereli ma an ka Bamako kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye an ka Mali autorité olu cɛsirilen don sanga ani wagati ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka an ka Mali jamana kɔnɔdenw ni fintigilakaw yɛrɛ kɔni surunya ɲɔgɔn na cogo min yɛrɛ kɔni ni fintigilakaw olu bɛ se ka jamana kɔnɔdenw du bolo fɛ ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali lafasali minisiri ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara yɛrɛ kɔni hale wulila ni ka taa Kita région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu ka base militaire kura dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛli baaraw kun na kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na min ye lafasali minisiri ale kɔni taara o yɔrɔ in na walasa ka se ka a sen don base yɛrɛ kɔni dayɛlɛli baaraw la wale min kɛ kun de ye walasa min ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ ɲumanw yɛrɛ kɔni di olu ma u bɛ se ka wa baaraw yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na cogo min araba tɛmɛnen marisi kalo tile 4 san 2026 ko siraba kasara dɔ yɛrɛ kɔni kɛra sekɔrɔlen ni solona localité yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ yan foli la cercle yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yɛlɛ k'a fɔ ko nin siraba kasara min yɛrɛ kɔni kɛra nin yɔrɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ la ko siraba kasara in yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta k'a kɛra sababu ye ne ka maa kelen yɛrɛ kɔni bɔnɛya na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye Niger ka dugujukɔrɔfɛnw yɛrɛ kɔni ka kɛ Niger jamana kɔnɔdenw ta ye dugujukɔrɔfɛnw yɛrɛ kɔni bɔli nafa ka se ka se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na don tɛmɛnenw na min ye Niger gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ décision yɛrɛ kɔni ta ne ka sanction ta ka ɲɛsin société minière ale ni pétrolière naani yɛrɛ kɔni ma Niger jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko contrat min yɛrɛ kɔni tun bɛ ni société kofɔlen ni Niger gouvernement yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'u ma sɔn ka o contrat kɔnɔna fɛn min yɛrɛ kɔni labato wale min kɛra sababu ye ni Niger autorité maaw kɔni ye sanction ta ni ka ɲɛsin ni société kofɔlen nin yɛrɛ kɔni ma dɔgɔkun 3 yebaliya yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Guinée Conakry jamana ɲɛmaa ni o ye Général Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni a la k'a fɔ ko juma tɛmɛnen marisi kalo tile 6 san 2026 ko nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni seginna ka na a ka jamana kɔnɔna na wale min kɛra sababu ye ni k'a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni hakili sigi kosɛbɛ ka d'a kan ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni yebaliya dɔgɔkun 3 kuntagala kɔni nɔ kɛra sababu ye ni ka Guinée Conakry sigibaa maaw jɔrɔ kosɛbɛ fo tun bɛ ka bisiya k'a fɔ ko n'a sɔrɔ bana jugu dɔ yɛrɛ kɔni tɛ u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni na ni kunnafoniba in de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu wala aw ye bi dɔn kibaru kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka OCC maaw ni office central stupéfiant ni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲanamafɛn donni kɛlɛli ma an ka Mali jamana kɔnɔna na fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni OCC maaw olu kɛmɛ ka layidu ta maliden bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'olu ka baara kɔni ye min ye ni o ye ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko kisi ɲanamafɛnw tɔɔrɔ ma k'olu yɛrɛ kɔni bɛ o baara in bɛɛ lajɛlen bɔ a sira fɛ wa ko hukumu yɛrɛ de kɔni na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min an ka Bamako rive droite maaw yɛrɛ kɔni ka OCC olu kɔni ye dimijuguba yɛrɛ de kɔni don feerekɛla maa dɔw la maa minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don fɛn dɔw feereli ma an ka jamana kɔnɔna na fɛn minnu interdit yɛrɛ kɔni don ko araba tɛmɛnen marisi kalo tile 4 san 2026 OCC cɛ dɔw ka opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Falajɛ quartier kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka dankari maa dɔw yɛrɛ kɔni ka fɛn feereli yɛrɛ kɔni na Falajɛ quartier kɔnɔna ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛn feere nin quartier kofɔlen kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni interdit don an ka Mali jamana kɔnɔna na capitaine Dɛma Tuwara ni ale an ka Bamako rive droite OCC
ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu sera ka u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni ka Falajɛ quartier kɔnɔna na bisigi a bɛ ka kɛ maa min na k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛn dɔ yɛrɛ kɔni feere Falajɛ quartier kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni interdit don an ka Mali autorités fɛ ko OCS cɛ dɔw ye nin intervention min yɛrɛ kɔni kɛ o ye intervention yɛrɛ kɔni kɛ ni baarakɛ kun yɛrɛ kɔni ko wa opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolodalen fɛnba dɔ yɛrɛ kɔni ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni interdit don an ka Mali jamana kɔnɔna na bolodala fɛn minnu yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de ye shisha arôme paquet 20 shisha bara 2 shisha kunkolo 150 fo ka taa se shisha charbon carton 1 yɛrɛ kɔni ma kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko OCS cɛ dɔw yɛrɛ kɔni ka ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko y'u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ kɔni kan ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bolo bisigi a bɛ ka kɛ maa min na k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don shisha ni a minɛnw yɛrɛ kɔni feereli ma an ka Mali jamana kɔnɔna na ko bolodala ni maa kofɔlen min yɛrɛ kɔni ka ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale dira an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma walasa sɛgɛsɛgɛli baara tɔw yɛrɛ kɔni ka se ka continuer ni maa kofɔlen ka nin ko in yɛrɛ kɔni na ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra an ka OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ tali kɛ OCS cɛdenw ka cɛsiri baaraw la sanga ani wagati walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni shisha mini an ka Mali jamana kɔnɔna na ka dankari o ko in yɛrɛ kɔni na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na hakilila jiginna i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min wagati tɛmɛnw na min an ka Mali autorités olu kɔni décision ta décision min na b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye shisha ye k'a kana na don jamana kɔnɔna na a tɛ feere wa a tɛ min Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bilen an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni décision min yɛrɛ kɔni ta shisha ko hukumu yɛrɛ kɔni na o kɛ kun de walasa ka se ka an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sifinnakaw k'olu ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni kisi shisha in yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw ma k'a ka min yɛrɛ kɔni shisha ale bɛ se ka na ni fiɲɛ sama gɛlɛya ale ni dusukundimiw yɛrɛ kɔni bila mɔgɔ la min yɛrɛ kɔni OCS direction mɔgɔw yɛrɛ kɔni u ka kumaw kɔnɔna u bɛ sinsin a kan k'alisa k'u cɛsirilen don opération na an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa produit fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'a interdit don an ka Mali jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ o produit nin yɛrɛ kɔni kana na feere kuma tɛ ka consommer jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ min OCS cɛ dɔw bɛ wele mada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka sɔn ka u bolo di an ka OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ma walasa jamana kɔnɔdenw olu ka se ka dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ n'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni dɔn ko shisha bɛ dogo ka feere walima ko yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen shisha bɛ min yen nɔ tilenbaliya yɛrɛ kɔni kɔnɔ k'a laɲininen don jamana kɔnɔdenw fɛ u k'o da OCS cɛdenw tulo kan n'u yɛrɛ kɔni kɛra an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni k'an ka sifinnakaw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako kisi shisha yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an ka Mali autorités an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka capacité yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔ wa an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kalikan de ko min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw ni fintigilakaw ye olu kɔni ka surunya ɲɔgɔn na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali lafasali ministre ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara yɛrɛ kɔni ale taara ka militaire kura dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛli baaraw yɛrɛ kɔni na Kita ville yɛrɛ kɔni kɔnɔna la général de corps d'armée Sadio Kamara kɔni taara ni kan kura dayɛlɛli min yɛrɛ kɔni na Kita région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o inauguration baaraw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la min yɛrɛ kɔni an ka chef d'état-major général des armées ni o ye général de division Umaru Jara ye ale tun bɛ yen an ka autorité militaire autorité administrative fo ka taa se autorité paramilitaire caman yɛrɛ kɔni na olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tun bɛ yen ni kan kura yɛrɛ kɔni inauguration baarakɛyɔrɔw la ni o kɛra Kita région de kɔnɔna na ni kan kura min yɛrɛ kɔni jɔlen filɛ ni ka di an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma o kɛ kun de walasa an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ u ka baaraw kɛ condition min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka yɛlɛma don o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Mali fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni ka cakɛda kɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni bɛnnen don Kita région ma an ka Mali autorités bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ olu ka se k'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na ni région in kɔnɔna na ni kan kura min yɛrɛ kɔni dilen filɛ an ka Mali fintigilakaw kɔni ma o kɔni nana kɛ sababu ye ni ka dɔ fara an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka opération teliya yɛrɛ kɔni ka terrain sanfɛla la an ka Mali fintigilakaw bɛ opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakanani baara ko hukumu yɛrɛ kɔni na a bɛ kɛ sababu ye ni ka an ka Mali fintigilakaw lafiya o baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan minɛn ɲumanw bɛna d'u ma wa u bɛna surunya u ka yɔrɔ lakanani baaraw yɛrɛ kɔnɔna wale min bɛ kɛ sababu ye ni Kita sigibaa ma hakili bɛ sigi kosɛbɛ ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ni an ka Mali fintigilakaw ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ɲɔni kankura in yɛrɛ kɔni dayɛlɛli cérémonie baaraw yɛrɛ kɔni cɛ min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali lafasali ministre ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale ni a ka
délégation min yɛrɛ kɔnɔna na Kita région kɔnɔna na kan yɛrɛ kɔni inauguration baara in na o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara Kita dugutigi yɛrɛ kɔni fɛ yen foli la i n'a fɔ laada yɛrɛ kɔni b'a fɔ cogo min wa min yɛrɛ kɔni ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale ye nin tagali min yɛrɛ kɔni kɛ a kun accompagné yɛrɛ kɔni don Kita gouverneur fɛ préfet fo ka taa se commune yɛrɛ kɔni maire ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tugura an ka lafasali ministre yɛrɛ kɔni kɔ walasa ka se ka taa dugutigi yɛrɛ kɔni fɔ i n'a fɔ laadaw yɛrɛ kɔni b'a fɔ cogo min na ni kankura min yɛrɛ kɔni dayɛlɛli yɛrɛ kɔni filɛ nin ye Kita région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ tali kɛ an ka Mali autorité ka fɛɛrɛ latigɛ la walasa ka se ka an ka Mali finitigilakaw ka olu ka kanw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a kɛ kan ɲɛnamaw ye ka minɛn ɲumanw ale ni yɔrɔ ɲumanw yɛrɛ kɔni d'u ma cogo min bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ka cɛsiri baara ye ni o de ye ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati ka se an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don o baara nin yɛrɛ kɔnɔna n'u bilali ye lahalaya ɲumanw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka baarakɛyɔrɔw la araba tɛmɛnen mars kalo tile 4 san 2026 siraba kasara dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Sekɔrɔlen ni Solona localité yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ yanfoli la cercle yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na yɛrɛ la k'a fɔ ko ni siraba kasara min yɛrɛ kɔni kɛra localité fila ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko siraba kasara yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta kara kan ka kɛra sababu ni ka maa kelen bɔnɛ a ɲɛ na serew yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye mobilitigi dɔ ni mototigi dɔ yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ de kɔni sera ɲɔgɔn ma ko min yɛrɛ kɔni mobilitigi yɛrɛ kɔni ale tun bɛ ka bɔ Sekɔrɔlen sugujɔkɛyɔrɔ yɛrɛ de kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Sere Musa ani Samu commune yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko nin mobili kofɔlen min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ nin sugujɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko mobili kofɔlen yɛrɛ kɔni fari kelen dɔrɔn de kun mɛnɛnen don ka d'a kan fari tɔ kelen yɛrɛ kɔni kun tiɲɛnen don ko ka mobilitigi yɛrɛ kɔni natu yɛrɛ kɔni to hali ni mototigi dɔ yɛrɛ de kɔni karila ɲɔgɔn na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni mototigi ale yɛrɛ kɔni sara o yɔrɔ bɛɛ yɛrɛ kɔni na ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔ ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya ye an bɛ ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni di an ka jamana kɔnɔdenw ma ka yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan an ka siraba sariyaw yɛrɛ kɔni labato min yɛrɛ kɔni an ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka olu dilan sanga ani wagati min ye fariko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni fari mɛnɛnen jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ o la maaw yɛrɛ kɔni kisili ma siraban kasara yɛrɛ kɔni na sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Niger autorité olu kɔni y'a dɔn k'a fɔ k'u ka jamana dugu jukɔrɔ nafamafɛnw yɛrɛ kɔni ko nafaba bɛ o la jamana yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga baaraw la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ mais Niger autorité ma sanga ani wagati olu bɛ contrôle yɛrɛ kɔni boli wa jamana société minière yɛrɛ kɔni ka walasa ka se ka lɛ ni maa min bɛ ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ tilennenya kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛn'o yɛrɛ kɔnɔna mais Niger autorité ma ye olu ye sanction dɔw yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin société minière 3 ale ni société pétrolière 1 yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko ni société minière ni société pétrolière ni yɛrɛ kɔni ko layidu min tun bɛ u ni Niger autorité ma ɲɔgɔn cɛ la u ka contrat ko in na ni o layidu yɛrɛ kɔni tun bɛ tali kɛ ko n'u kɔni nana baara kɛ localité min yɛrɛ kɔnɔ a ka kan u ka o localité min yɛrɛ kɔni ɲɛtaga sabati ale ni n'u bɛ recrutement yɛrɛ kɔni kɛ u ka priorité yɛrɛ kɔni di Niger jamana kɔnɔdenw de ma u ka recrutement ko yɛrɛ kɔni na ko ni société minière ni société pétrolière ni yɛrɛ kɔni ma o layidu yɛrɛ de kɔni sabati o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni Niger autorité ma o ye sanction yɛrɛ kɔni bin o kan tarata tɛmɛnen de mars kalo tile 3 san 2026 conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ min ye Niger yɛrɛ kɔni ka conseil des ministres maaw yɛrɛ kɔni olu ye décret dɔ yɛrɛ kɔni ta décret min kɔnɔna na o kɔni b'a yira k'a fɔ ko convention min yɛrɛ kɔni kun bɛ Niger gouvernement ale ni compagnie des mines du Niger After SA ale ni Ecomine SA yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ni société nin ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don sanu raffinerie yɛrɛ de kɔni ma ko convention min yɛrɛ kɔni kun bɛ Niger autorité yɛrɛ kɔni ni société nin yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla ko dankari la o convention yɛrɛ kɔni na Niger autorité maaw ka kɔrɔfɔ la k'olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ka d'a kan k'u y'a jateminɛ k'a fɔ ko kabini san 2023 wagati fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ma ko layidu min tun bɛ olu gouvernement yɛrɛ kɔni ni société ni ɲɔgɔn cɛ la ko société ni yɛrɛ kɔni b'u ka layiduw timɛ ni o layidu ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kun yiralen don k'a fɔ ko ni société kofɔlen ni yɛrɛ kɔni u ka sociétéw yɛrɛ kɔni sigin bɛ localité mun na a ka kan u ka musaka yɛrɛ kɔni don o localité in yɛrɛ kɔni développement kow la ko ni société ni yɛrɛ kɔni nana recrutement yɛrɛ kɔni kɛ a ka kan u ka priorité yɛrɛ kɔni di Niger jamana kɔnɔdenw de ma ale ni société man yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ localité minnu yɛrɛ kɔni na u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na walasa u kana tiɲɛni don environnement yɛrɛ kɔni na a yiralen don k'a fɔ ko kabini san 2023 fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ma ko ni société ni yɛrɛ kɔni ma ni si bɔ a sira fɛ ko ka sɔrɔ o layidu yɛrɛ de kɔni bɛ o ni Niger gouvernement ma ni ɲɔgɔn cɛ la u ka sanu bɔli baaraw kɔnɔna na ko ni entreprise 3 ninnu u ma dan o dɔrɔn yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a kun yiralen don k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye u ka baaraw kɔnɔna na a kun ka kan u ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ
tigɛ ka sanu yɛrɛ kɔni don ba la taxi fo ka taa se impôt yɛrɛ kɔni ma a kun wajibiyalen don u ka u bɛɛ lajɛlenw sara ko exercice comptable fɛn fɛn yɛrɛ kɔni mana ban a kun wajibiyalen don ni société minière yɛrɛ kɔni kan u ka san rapport technique et financier yɛrɛ kɔni di Niger yɛrɛ kɔni kan mini ko ministre yɛrɛ kɔni ma ko nka ni société nin yɛrɛ kɔni ma o si yɛrɛ kɔni kɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni Niger autorité maaw lajigi n'u ye dankari u ka contrat yɛrɛ kɔni na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min ye Savana énergie maaw yɛrɛ kɔni ni nin ye Royaume-Uni yɛrɛ kɔni ka société maa dɔw ye ni société maa nin yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛɛrɛ latigɛ la walasa ka Niger yɛrɛ kɔni sud est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni lajɛ n'o y'a sɔrɔ pétrole yɛrɛ kɔni bɛ yen ale ni ka o pétrole yɛrɛ kɔni bɔ ko Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni kun ye o yamaruya min di ni maa nin yɛrɛ kɔni ma k'u ma sɔn ka dɔ fara o yamaruya yɛrɛ kɔni kuntagala kan ka d'a kan ko ni société yɛrɛ kɔni Niger autorité maaw ka contrat yɛrɛ kɔni kɔnɔna fɛn minnu kun wajibiyalen yɛrɛ kɔni kun don ni société kofɔlen yɛrɛ kɔni kan ko ni société kofɔlen nin yɛrɛ kɔni ma o fo ninnu fɛnɛ bɔ a sira yɛrɛ kɔni fɛ i n'a fɔ a kun ka di Niger autorité maaw ye cogo min o la Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni ma sɔn ni ka yamaruya di ninnu ma bilen u ka continuer ni ka pétrole ɲinini ale ni a bɔli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ Niger sud est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Niger autorité maaw ye olu kɔni kɛn bɛ ni ka yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Niger dugu jukɔrɔ fɛnw ko Niger jamana kɔnɔdenw de ta don ko wa ni yɛrɛ kɔni Niger dugu jukɔrɔ fɛnw yɛrɛ kɔni a ka kan ni ka Niger jamana yɛrɛ de kɔni ɲɛtaga yɛrɛ kɔni ko ni e maa min yɛrɛ kɔni nana ka contrat tɛmɛ i Niger autorité maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko ni kɔni ye dugu jukɔrɔ fɛnw yɛrɛ kɔni bɔ i bɛ environnement mun na i kɔni bɛ o lakana sabati ni ma o ko yɛrɛ kɔni bɔ a siraw fɛ mais Niger autorité o fɛnɛ bɛ sanction yɛrɛ kɔni bi ka ni ka dankari i n'u ka contrat yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Général Mamadi Doumbia ye ni ale bɛ Guinée Conakry jamana ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni na kabini san 2021 coup d'état wagati fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ma a kɔni yirala k'a fɔ ko juma tɛmɛnen marisi kalo tile 6 san 2026 ko ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni yira Guinée Conakry jamana kɔnɔna na o y'a sɔrɔ ni kun y'a dɔgɔkun 3 yɛrɛ kɔni min ye Général Mamadi Doumbia ale kun tɛ ka ye Guinée Conakry jamana kɔnɔna na wali min kɛra sababu ye ni ka kuma misɛnninw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ ni jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min février kalo tile 13 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Général Mamadi Doumbia ale bɔra Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la walasa ka se ka taa a sen don Union africaine maaw yɛrɛ kɔni ka sommet la ni o kun bɛ ka kɛ Addis Abeba ni o ye Éthiopie yɛrɛ kɔni faaba ye ko kabini Union africaine maaw yɛrɛ kɔni ka sommet yɛrɛ kɔni bana min ye Général Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni ale ma segin ka na a ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na komi Guinée Conakry jamana kɔnɔdenw kɔni y'a ye k'a fɔ k'u famana u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma a kuma misɛnninw yɛrɛ kɔni cayara o ko in yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye Général Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni ka conseiller yɛrɛ kɔni ni o ye Thierno Mamadou Ba ye ale kɔni bɔra ni ka hakili sigi kuma fɔ Guinée Conakry jamana kɔnɔdenw ye a yira k'a fɔ ko min ye Général Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni ko basi foyi yɛrɛ kɔni tɛ ale la ko Général Mamadi Doumbia ye décision dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ta ni ka tile damadɔni ta walasa ka se ka a yɛrɛ lafiya ko wa a kɔni taara contrôle médical dɔ yɛrɛ kɔni kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen u bɛ deli k'a kɛ cogo min k'a ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni surveiller kosɛbɛ ko ɲɛ tɛ ko basi foyi yɛrɛ kɔni tɛ jamana ɲɛmaa la o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ni ma kofɔlen fɛnɛ laseli kɛ k'a la tɛna yan nɔ yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni Général Mamadi Doumbia k'a bɛ segin ka na a ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an ye k'a fɔ juma tɛmɛnen marisi kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni Général Mamadi Doumbia ale kɔnɔna na aéroport Ahmed Sékou Touré yɛrɛ kɔnɔna ni bɛ Guinée Conakry ka aéroport yɛrɛ kɔni ye wa nali yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna Guinée Conakry gouvernement maa caman yɛrɛ kɔni bɔra ni ka taa ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kunbɛn aéroport la jamana kɔnɔden caman kɔni bɛ k'a bisiya k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Général Mamadi Doumbia k'ale yeli jama yɛrɛ kɔni na kow ka dɔgɔn kosɛbɛ ko nin y'a kalo caman yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen ka yeli yɛrɛ kɔni bɛ ka dɔgɔya jama la k'ali san 2025 décembre kalo wagati yɛrɛ kɔni ni jamana ɲɛmaa sigi kalata kun bɛ jamana kofɔlen kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni campagne ye o kun bɛ senna Guinée Conakry jamana kɔnɔna na ko campagne yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Général Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni ale ka kumaw yɛrɛ kɔni ma caya kosɛbɛ nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ma kofɔlen kɔni ye seginni min kɛ ni ka na a ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛna kɛ sababu ye ne ka dankari o ŋunuŋunu kuma ninnu na minnu kun bɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Général Mamadi Doumbia k'ale yɛrɛ kɔni man kɛnɛ de nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko Guinée Conakry jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni hakili lafiyara kosɛbɛ ko nisɔndiyalen yɛrɛ kɔni don ka d'a kan u y'u ka jamana ɲɛmaa ye ko kun bɛ ka kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔ min ye ko jamana ɲɛmaa ko man kɛnɛ yɛrɛ kɔni u y'a ye k'a fɔ ko kuma yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma